na ha ibe la fili ko yiri ni na mun mama kana ma tinga ni ga fili che chole bolo ala jugu mama e bi ba magana de mama Mama, John say ma. Mama, Ngerasa. Ha? Ne ba fi ko ni kashira icha ka jugu muso te kashisa. Nasa. Mama, fili ba la ne wada ne fili ko yiri ni na. Ma kurushi mun kare ne kurushi be. Aya joto la. Atoma ne kila ka ta kuda fili kan. Wallahi garange ta da gulukan. Na. Ete ta ko la biya. Ne wada wona. O nya ji check. Ne manze ga ngolo siri mama ko digiri. Aya jansa ne ba si. Ne ba si. Allah. Ili benega lagare toro munasa ha ta ibiti ka sakita doro ki bulga tayame ha ijide ga kalangere kana kashisa madoni ga lagare chakain kui a chakain sa imai chakain yelesa oh I chakain mandusire maneno aisa ijo mena wardima tega sakita ga ta yame kana dimine atoma mena taminge filla sanere de gabi ni mena bina mbere dimi binan flen ima binan nete binan fenete binan ojo memu wa fara binan fe wanya ke bishe gimbedi ere bado biere ne masaka glace firi afle bishe ma zira da pai kemela ojo me kemela di mai ne gala gare di wakana dimine ha o yele ya mashu mama ne kemeli kemeli manga jini de atoma sa atoma bai iga sagita igata iga kalangere lagare lagare meshe to ga nyongunu tigetinga na o ga ne be diminga bo class ngono de ga bosa o ga meshe inte mo konyana maita iga sagita igata kana foi fo mo kosi sali lagare mama ha lagare amna mwe kilai ete fagoire fe ne fagoire moto biga bi mai na tu du so ko mbulu da wi chechen kala de nta to abulu sal lagare nyere de ba to bi aw ma ambe kambe ote ekoliyo ibe teme yenkani grammaire bawbulo devoir bawbulo o foi te sene bintama ne ku ikanga bara de ke ebe fini no ko la depuis dugu jera ima klo la folo yoro mafuran mina mako ko ekoli hey sebekelaw de tayro ekoli de iye salita to la ekoli la ikuna tumumbe wila ku joite tanga barake ni be herefe ni ma tanga fini mo be bone jigi kono tani pinta ne kuma dumuni ne afore nyana ko dumuni fulama ne be so ngono ya abe ane ate blai kono di he ndoko ka samara galo ngabu sena a galo ngabu sena tan pinta samara tini a galo ngabu sena ne man kangar de nge kana salika samara doa file eske ka kene ni salika samara ti sena aga orobu bikana naga orobu tila ale ala mata slipu ebo doila I koloshinela de deun I koloshinela ne tika tere jugu de ya masoro so ngono ya fili I koloshine bintala temega tanga finoko ko mokolan kolo devoir ba mbulu kongo benila ate foi la du ngono ya dumuni ko fukwari be dumuni minke moko shitake he frana ta kanga yoro fran
Ni den nege foyi tɛ ne la. Ni nege foyi tɛ ne na kabi ni den dora du in kɔnɔ yan don min na. Ne Binta ni hɛrɛ farala. Ne ye mun kɛ Ala la sa. I mana kuma ni fa ye tere juguya ɲɛji bɛ bɔ. A bɛ don I yɛrɛ da. A bɛ ci da I ko gɔyɔ. I b'a y'i ɲɛ la. Ne ni n dɔgɔ ka kunna ni jala ye. Anw tɛ dun. Depuis wakati jumɛn ma do I ɲɛnafin ɲumanw na sa ko fɔri kɔ n kɔnɔ falen de don n tɛ se k'a bɛɛ f'i ye bi o cogo di pariko in n kɛra ka min to sen na wallahi halisa n ye senna mɔgɔ ci ka mototigi ci ka mobilitigi ci n ko jɔn ni ne ye n ko ayi n ko ne tɛ a ye n ka wari di yan a san kɛ dagabana awɔ ko turu ma se ne ma Binta yɛrɛ ka wari ko n ko wari ko t'o la dɛ a ye ne ta di yan bɛnkan ye bɛnkan de dabaliya bana pari mɔgɔ 10 o téléphone fo mɔgɔ 25 la o ma tɔ 10 dɔrɔn bɛna ta ni jinɛw ne ko jinɛw farala pari mɔgɔw kan a bɛɛ ni Ala de cɛ ne ko an ka jeli don a bɛ cogo di sa Sali Sali taara ekɔli la fɔlɔ wallahi Sali kɛra bogotigi ye dɛ ɲɛnafin kun bɛ na bazɛnw n'a bɛ jalasiri wagati sera dɛ kana ni fɔ ɲɛna o don kɔni ayi tɔw bɛ jala kelen de siri ne ta denfa jala n b'o fara n ka denba jala kan ka kɛ kelen siri n cɛla ka kelen siri n kunkolo la kuma banna ne t'a misɛnman fɛ dɛ e kelen fila ne kelen b'a fila a siri kɛ ka dɔ siri n cɛla ka dɔ siri n kun na a bɛ duwawu de jala don ma ko f'i ye subaga dɔ de nalen no an ka du kɔnɔ subaga ka layi fara ni barakaden to jamana kɔnɔ o tɛ mago ɲɛ nin ta la koyi nin bɛ komi n'a fɔ a ka ne ka sali ni joli min ayi a fɔ k'o ka kunna a fa ɲɛna k'o joli tɛ ta k'o ka kunna Fatu n b'a bɔ a la I ko masakɛ surafana ayi ne b'e dɔn bilahi n b'a bɔ a la I ko masakɛ surafana o subagamuso t'a dɔn k'a fɔ k'ale kola yiri min filaburu la ko anw ka sira ni kola o lili de la ne sigilen b'o yiri camancɛ la kaki a banna awɔ e fana kan d'o ma fo ka to yan o tuma a bɛ position jumɛn na se bɛ jɔn ye I ka cɛ tɛ o balimakɛ min fatura o denmusonin de nalen no I daga bila anw da la yan Filike u ko ten ko ni cɛbakɔrɔ ye dimi don muso la fo k'i sa dimi tɛ kun i la o tɛ Ala kɛlen k'a fari ɲɛ kan ne ni Ala cɛ I filan de y'a fari ɲɛ a tɛ kun i la mais n b'a bɔ a la wallahi o denni fitinin tun bɛ suɲɛti kɛ yɔrɔ a fitinin a tɔgɔ de kunna n'a tɛmɛna dɔrɔn a bɛ nɔrɔ a la paki ka b'a fitinin mun ye saw fɛ yan fɛn dɔ mana kɔgɔ mɔgɔ la fura tɛ sɔrɔ a la o latigɛ mais ne ta tɛ bila ka tɛmɛ dɛ ayi e dun ye tan de o ko la o tan sinon sisan m'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a bila a yɛrɛ ye n b'a da a tɛgɛ di ɲɛ min y'a natɔ ye o b'a tatɔ ye sinon kɔni b'a dɔn i ye muso min ye a bɛ taa sa I t'a to k'a nɛmu dɛ n ka ma fo ni changera ne kɔ jɔn ye bugɔ ni bɛ kasi kana o jɛ I taara k'an to cogo min ni min ma fara a kan o ma bɔ a la n yɛrɛ bougera ni min ye n taara dɔ de fara o kan ka na Amaba
Fili. Ni ko ni kama na ka. De mate meni denika. Aka haram. Oh. Ere do soto. Tekebe. Wani ko kala subaga ya la ko. Ni nege fu itene la soyo mona ya fatu wallahi. Ya jita to go be de ta. Kabi jume. Abeni ko ni. Bidon gele. Abodo ku na ka ba fo mo ko mi ni tege to. Wani ya ne ba fo jiyan toro bebe ka da ka soyo mona. Bara mene be ni soyo mona. Ate chide e kele ni dengele ni cheke ale yere na do fara baraka sono bara de bia. Wa be dumuni ke. Amoko su te fa ko. Ni ma mo ko su go do ya kla ka be fa. Mo ko su go du te buru ya. Ati fa ko. Hali mo lo boro kele ni ya ke tala wallahi ni dini ba du. Ne dogote balana kono de. Eske nya ba sigi du wena. Muri ni ba yere kalama. Ne ta jete ni me nyini ngana dusukundi ninge kane fakanshi so udu ba fo ko kenema de ube de mi bora wore kini bi fe kala du kaso ni mi farata la ka bi ka dutigi amne de ona ito kala fatu wallahi ala ko ne do fiana hali mo ko chema na de so kenema ni ma farati kala du kaso wallahi ala ba abi dutigi amne de ona ni ma on koloshi abi ka nyake to do na re na la je na be sunu bore even ji kati Kega tane ka jita. Ante. Bararo. Barasi. Si. Nani sama. Du fana sa ni ba isi bisa. Allah Ba fili. Awedi. Isi bisa. Ina ne sama sa. Ina ne sama pembela. ba mana na yere. Nenda ne sama isa bisa ko. Pembe bine ko. Album ko bine ka sagi ko. Ba mana sama juma. Ne ba ka sama bine ko sa. Ne ko ibini bela itara ko labia. Ni tara ko lawo. Tiens fode. Kalange bi. Yaro misi ko mo kip to ka tay ko le kip ta klunge de. Ay ba ka misi ba nyangunu ne tika mo la na o fana ne fana bi dimi nga po class mo. Ma ko me la sama be sai o. Aba kono sani bramso. Aba kono. Nanga tangadi, nanga. Ni isa. Pembe de la. Na sagi tay. Ne ra ka sagi ta kana. Album ko ba ko. Papa. Allô? Awo. Ko film ta ko lawa. Annana nga madu wan amata yere di. Aya mako dun na nga yere ba do mun ni. Ha? Ba di di yere di ha. Ay ni jara ko jugu wallahi ni jara. Awo. Wallahi wudu. Wallahi wudu. Mon bi min fi baki Allah yere di kama. Ibi film ni ba fi yere di. Kana ine mene de faka kalandi ke. Kon bado ko mbi tuga mina ni
ni den ka cogoya bɛɛ fɔ e ye n dɔgɔnin ne dɔgɔnin ne ye sin de bila k'a d'a fa ma mais ala ma sijan d'a ma donc ni den nana kɛ suguya wɛrɛ ye ne fɛ yen dɔrɔn tɔgɔ de bi tiɲɛ awɔ wala a diyara n ye i ni k'i yɛrɛ ye ha merci beaucoup. Ni mun bɛ se ka fili bali ka taa ekɔli la fili Naam. fili e b'i ban ka taa ekɔli la k'a sabu kɛ mun ye Tɔnɔ jɔn fɛ aw ka misi de bɔra ka ne wuli sisan wa ko n ma ko divar b'aw bolo k'e ma taga mun de b'e bali ka taa ekɔli la dɛ han n bɛ ka kuma i fɛ e jɔlen don ko mun ma foyi fili e b'a fɛ ka ne tɔgɔ de tiɲɛ wa han ni ko aw mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ ne bolo yan wa n ka ɲɛnamaya bɛ ne d'aw fila ma han ne bɛ tagama sen na ka n ka wari bɛɛ labɛn aw fila dɔrɔn ka kalan ma e bɛ ban ka taa ekɔli la mun na fili kana n ka balimaya la nɔgɔ sa ne ye fa kanu de ala y'a miniji dɔgɔya ne ko e de bɛ ne bolo k'ale ɲɛnafin bɔ n na mun na e bɛ ne dusu kasi fili i tulo minɛ i tulo minɛ i bɛna kɛ yoko fila ya